بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الأجمل نعم نبنج مان نعم أوكي بكري ما نبى ما من بنج أقول نبنج بنج بكري أمن بفضل كني فيك بفضل بنج ميجا أو كني بفضل فلان زمين بنج إفنا بنج تكن بنج بفضل دو كنا فوي بنج ما بنج فلان لو جنبا فوي ميسوفو aywa basi ibi akli toni na ni dondo ni benawo ni bengi fanda bengi ala fana bengi tan bengi bengi do be proto kanaya ala dola awa na bla nan ko ama ko ni ko kum bengi fleni am bengi flena amma bo am bengi bengi do mo bo yede aywa ami jabi ati ko dola bengi man nam ni man di baksi mbafo baksi ko ke man o ko ni o na teka ba we akide ala son re we channel namara foitola parce que ale da attention mais ni moni adela ka o ko na ale o ki afotola ala de la ko kuma re ka o fo ni dalu do etuguni ko amaso fenema akuma fe ko fene don rono boro che ni kongo tiela ngo namandala nini dalu bi boloka ni koroya bo amade mo de korani fa be korani be korani ngate korani koroi aywa afo bakariye ko duguna genti korani fa o dugusi mandi basi yame neta la seli ila ya ka kuma famia bangalo ko de aywa ko duguna ko ni flande duguna bani segendu ni flante duguna ay segendu kala ka ibe toro de lagol bela jilemba a chien kakika lagol RC de lufo ti bolo wa kuma da ti bolo rosila aywo e ka mo maru nam ko ni digude ka jega dugutigi bobo ko iba tra ya suso ka dugude ka dugutigi bobo ay sera suso ay jago ablay o tan mo ende ko na ma sera suso amagara tan makola tiendo ama ayara tan makola o tan ma gebana o te giare to ay bio Allahu ñaare sigil ni foni ni de bi ko kan yoro bela jeli la akbar ni jamana de wulle anta so du trima ke kanya Allah akbar ho tiende aybo ay ma ko jeli mu habi ma fana ko ko dugu digi dusu ba fana segi dugu maraganya aw fana o fana je weche ni ame ni nyemko mu sabali do de aybo abekila abefi wa ibe fana ba ke mogola Allah akbar ibe dome irebe doye a dobe kila ga abela jili ibe mun ka sabali nai nam nyemgo ko ni sabali ko ni ko kibi tay du sufe nyemgo du suba o ka fanga labantala de nyemgo du suba aka fanga labantala Allah akbar kana ke sunungu ne mai nyemgo ya sunungu yandi aywa abebe kika femme fefi ima ngai ba mu tola Allah akbar bismillah nek abdoulaye nam amma nga auzu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim nam yentene maskalo te folo samba fla anim ngoni kili abla an shiraira la alaka antli herela gafo bamulu bien tele bala rabu afo arajaba kalo bamanan ba fo arajaba kalo amba atletani wulala kala wulala namba fo bumana tabarkala bismillah ablay nam na le sorta bon babili flana ni o dawlen kerakai nam o ya ira ka fo kuni na ke nyeta kuraye kai ka bulu donka bo ani doni ani boli tabarkala ni ya jater na fulu min dona babili kuraye na no pongro ni abti joseph van milliard bin biduru ani shegina la bela jelim bora faso re jigide ba ko ni jaterem ne abeduna la abeduna abekon duna la hakilla aywa kadaka ayra akunama metri kemeduru ani binan ni kele ani ngumruyi aywa abela jelen taran nan fufuru ban nan fulu yere la barakallah ni se babli kurain ko mo se ka fo apur bolo fara chaman bala ni jigna la bon ponga bolo fara tawro sraw na mami ni ku bara ni fro barake ka dailanke o yanga ministre ni may moktar wan ni kala civilité ne kay aywa conseil national ni woso la kayola don nam navo ni conseil national de transition ni be assemblée jor fala am fe am bi o kay sera chamanta ajena ni sera chamani ni o bolodara mais gouvernement refe ake hakna la jala o mi mali an no tani reche bi anga jamana danche mu abela jerin kuma labenka anyana bo anyerema frege kuma do akula mandola bi
u ye dantigɛli kɛ ka danw bɔ ka danw sigi bɛɛ lajɛlen y'a dɔn k'a fɔ Mali bɛ dan yan Mali bɛ daminɛ yan bɛɛ bɛ ka gun dɔn min ye an ka jamana yɛrɛ sa wani ntolanci yelen olympique yɛlɛ an tɛ ka kɛli dɛ yelen olympique an tɛ ka sen kɛli a bɛ komi sen ka di dɛ ani jeliba cira ɲɔgɔn na ko a ma jɛ n'a ye cogo si la kɛ to la o cogo la ne yɛrɛ de fɔlɔ ni jeliba la yɛ sa Bakisi ko olu se balontan na Bakisi de ye n t'a dɔn dɛ Bakisi ko ten min an ka jamana yɛrɛ transition n'o ye cɛmancɛ fanga baara ye l'essor ka kuma la Jodeni Jama ale ko baara minnu nana n'o ye organisation internationale la francophonie ko an bɛ baara la kɛcogo min na ni cɛmancɛ fanga in ye ko baara taabolo ka ɲi yanni don dɔ cɛ. Ayiwa l'indicateur du nouveau ale ye mun sɛbɛn bi sɔgɔmada la Dramana Nukone yɛrɛ ka kuma na ɲininkali bɛ yen ko kori ko gouvernement ma a ka maa sɔrɔ cɛ bɔ hukumu kɔnɔna la wa gouvernement yɛrɛ o ye janfa ye dɛ a ko gouvernement a ka maa sɔrɔ ni a ka cɛ bɔ ye wa yɔrɔ ni ye maaw bɛ jɔrɔna min bɛ maaw la bi élection minnu kan ka kɛ an fɛ yan maa bɛ jɔrɔ fɛn fɛn na ko e ko a na kɛ jɛlenya kɔnɔna la wa o de ye kuma kolomayɔrɔ ye ni transition yɛrɛ tɛmɛtura lajɛ o la sa premier ministre kelen ka nin kuma fɔ tuma na k'a yira k'a fɔ tiɲɛ na kulu dɔ sigi kulu min kelen pe maa bi bɛɛ bɛ ɲɛmaba min ma ni kalata kuma bɛɛ bɛ sara ale kelen pe la ni organe unique de gestion des élections yi premier ministre k'a fɔ min kɛ ko o sigili ko gɛlɛya b'o la ko e k'o tɛ jɔrɔna ko dɔ ye mɔgɔw bolo wa siga t'o la ni dun y'a lajɛ a yirala k'a fɔ gouvernement yɛrɛ kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnna ministre min sinnen bɛ baara ko ma formation professionnelle ma a ko o bɛ baara la Seydou Kulubali de ye PDG min bɛ Sira tɔgɔ la n y'a dɔn Seydou Kulubali masina ye a bɛ fɛ a bɛ ka kɛ jamanakuntigi a bɛ k'o jɔyɔrɔ ɲini ko nin dɔ bɛ baara la o ye n'o dun y'a lajɛ Isa Kawujeni ale dun y'a ŋaniya fɔ kaban k'a yira k'a fɔ ko olu maaw ye bɛnbɛnbɛn k'ale ma k'ale gɛn ka bɔ coordination de mouvement de soutien Imam Mamou Diko la ko nka ale fana bɛ jijukɔrɔ baara la maaw y'o miiri maa dɔ ye min fana bɛ transition kuntigi la bi a y'a fɔ ko ale basi min ko o ye nin ye awa yɔrɔ a fɔ min ye ko premier ministre chef de gouvernement a ye fɛn min boloda k'a fɔ ko a denkɛ teri n'o ye Daba Jawara ye ka o bila organisation politique religieuse in kotigiya yɛrɛ la mɔgɔ bɛ se k'a miiri k'a fɔ Mohamed Salah Touré o ni Mamou Diko bɛ ɲɔgɔn masurunya la a fɔ min ye ka kala dulon o la ka i bolo bɔ o ye ka o layɛlɛ nin togoya na ko fɛnɛ o ye ko dɔ ye min mɔgɔ kan ka a jateminɛ k'a fɔ ko dɔ natɔ don kala kan o fɛnɛ bolo dalen don k'a fɔ ko bɛna taa primature la bi tɛ Motarwan a kɔni tiɲɛ la an bɛ don min na ko nin bi ko a ka kan a kɛ a ŋaniya yira n'a ye tora yoli na u b'a senkɔrɔma cɛ hali a tɛ ta togo fu dɔn a yɛrɛ la u b'a dafiri a da la u b'a firi a da la nin ye kuma yɛrɛ di Ablaye nin ye Joro Banankɔrɔ ko a bɛ se ka kɛ nin bɔlɔnfurancɛ in a taama kun ka gɛlɛn kosɛbɛ nka baara kɛra ka ban an bɛ don min na ko in bi a taama a ka nɔgɔn fo ni mɔgɔ jɔrɔ la ni ko wɛrɛ ye jadisiw olu ka binganni ko ye M5RP ko a kɛlen ka gɛrɛntɛ min boloda k'a b'o siri an ka cɛmancɛ fanga kan kɔrɔ e ko u kɛlen tɛ k'a boloda masikalo natɔ simaɲɛnako don a tile 6 k'u na boli dɔ kɛ ko o lamɛn ka lakali dɛ Ablaye o de kuma yɛrɛ PRVM façon ko o ye parti Ablaye u bɛ kɔngɔ la ko e ko a laban a cilen don a cira nka maa minnu ni ɲɛma kun kɛlen k'olu gɛn ko u ye parti sariya sɔsɔ e ko o ma ko fɔlen ma ko kan kɛ ale yɛrɛ la wa n'o ye Sidibe kɔrɔ ye wa awɔ ko kan k'ale la e ko maa gɛnnenw ma ale yɛrɛ kɛ sababu ye k'ale yɛrɛ gɛn sa wa ne nin dun kɛra a ko a mɔgɔ bɛ se k'a miiri k'a fɔ parti a bɛna ɲɛmɔgɔ 2 sɔrɔ dɛ o dun tɛ ɲuman ye duden kɛ dutigi kɛ duden kɛ dutigi kɛ aw bɛ jamana in kɔnɔ aw na ko caman ye nouvelle horizon tuma na gendarme min filɛ nin ye Bandiagara Duakun tɛmɛnen o daminɛ ko J6
ni de Yad Agali tola ale de ya yira kafo ni kise chini kera ni sa bora na matambo yanko ani mobili saba olu shwena fota si moroma fen chamama Yad Agali na ka jama ko nido ko ludidu abla kera molbali ade akera molbali ay ni watina ni terrorisu mune bamanti kati gelen ko bebelebele ban ni la ko donendu umnera ko nga sikikera ublali koso nyodo o sigilini akara hakili jaga boye fanfla ni wonche mun ka ma umnera ani an gouvernement ko eko ni ke mi de ka ke Burkina Faso kum o mante ka ke misalier mali bulwa anga nyamada nyogo ma mi kay signyo yirola anga nyamada o ma ko nyonka en fait ko côté Bachi congrès ni anyok ma fo ni tawdeni wulika jodo be tawdeni de kulu do bembi ni ka lagini lafiya ni ani jamana do ni nyoche sharake bule aketo yerela ako be gouverneur no fe bide gouverneur no fe nyado una ke kayi ka fo gouverneur ote clement barawla l'indépendant le banak mana ene baran kuma na yero sisini ote chambre de commerce de ministre du Mali wa ko ni anama alaka jey maskalo kletan kle na toina ko ni ma kura be don ala ro man nani de be a joro nyin ayiwo magle la zo makre nda be do dima anab directeur général kro ko na ala sunama abe bulula bi a sita irla maskalo kle nani ko dantekele na ke sharatu bulo awana kanga blakata yani wati do che no liberté provisoire mais maskalo kle nani o drodmai ayo atile nyembe ni ukama ko construction 4e république mamun ni olu asigilin sen fenno olu ngania akeke ni doko mana présidentielle ana demana kono okeke kunga akeke sangulon lay imana sangulon la sur dron genti ibulu ka ibulu boko kura dimana kuntiga no fa ke ta ko kili san ni tara dron sangulon na mana ba genti ibulu tukuni bulu boko kura joro flana ta ko flana no fe donc ta ko kili ayo di sangulon la o ye symbole akola sangulon la shekli flana tala wala jago barage wala kele ka min bulu da ko haute cour de justice o minde anga député blanc kono ko ke buluka ani au conseil de collectivité o fana ke bola pe on est mon ka la yindo yi uluka hakini uluka hakini na do hakini docteur Ibrahim Sango ayini kuma fo organisation de la société civile nous attention que nous skilento doit contenir ayini kuma fo non la presse là ako ministère de l'administration territoriale o ni o yamadalendo karata la benina konga aba alabe joni kama John Nifene odi kuma ko woni afane amoto donte mo ko budu le malien kumana de ni watina mi karata la beni karata ni député kalatai ni anga mer karata an wonawi RDC a boluda ka vo ministère de l'administration territoriale ako be kedi odi mamene kana doro na boro tia note kokura na nga kacha na kokura ako dibilen fene kacha ga dola wiche ablay watina mini anga jemunare procès ni o ekube ni me Amadou Hayat Sangona ngani won jirakilon tola abolo karade o yabla tenewre na be maskalo Clétan Ngelema abina ya rabbi les eko wili kumana ni senasi sa ale kono hiro adakon jiran bi ka aflengulunci ubente mingali kelime nasro ni chekun ni senasi kono ni oluka kelema damnewa dabora akobi baba dabora ni senasi ni abe mamud diko tola akobi be aklengele chekun fenfen ba kono beaucoup moins de temps fin ni newe farfali kuma a kelengele boli beaucoup moins de temps kube farfali kuma fo be fin fo a cité joli kuma
mi ICAO Cuba me kene Kédougou l'école de Ndiolé mun be mun kanga journalisme kalanka ni communication ko o bara o besena Mali mun be anga tumara kala na France ko sibiri tebeni ubora nga uye boli minke abla yu man kalka zena do ma yo jeni nga ubora ni la hajudo e anga katini na ko walma la fiat daba oye la fiata oye info matin mana hôpitaux ani centre de santé Bamako ani kati ko lu kalme ka bulu da abla kuna tatli tambara blala ayato alama de ni jamana nyuma karatai na bolo dalendo samba fla ani mugan fla maître Maliki Koulibaly ni ministre ka enfer memba bela jelena do ni tleniyai ko ko famatini bolo bo joro jamana kuntiya joro ni nawa ala bo do yiran ala bo do yiran ni na arabia donga jam abla nende kuma kolma yoro yere so da information ko le républicain kuma na akodi awa M5 RP Malila no kaya wajibiya mi karata barawye akeketlinia konona la mashika na nyigi ala ni jabi mi bora ala mashika na fiensro ala bentola ko kunga olu konya nyanyai akebo ministère de l'administration territoriale de Bourmene kubu kesi kubu ni kubu kelendo wana ate dans structure area la jamana 2 millions che mashi kana ferke do asena journal ni to kojugu mu fo kojugu manta ko no na ni to ere laje ya ka fo ni watina madobe ngono me olube anga jamana sebe mun be nimgo be seka o kedda lui do koni wane bi o yele mali la nga abla menu tala awa nana la naturala amanja ni wona dongo jonto dongele ko ya utreta alcool drogu ani yerma bla firi ko an jamana mamun na limba an jamana no kutiki bado dishibado ni sma kono abla ale la trebo laka etiboni utara suri soro iye l'hôtel kono la abla ko jugu chambre de zambe chambre de zambe abla so projet nam sabe ni ko funi bebe bolo ya nekena awa ni ne so madana ko funi ni be dansra ayo ko wati do che nam anga maliba jimana jamana tele ci andu ni jamana tele farafina bunga jamana mun doni ndo katama jamana beka o malide farafina bunga ni farafina ta aw ni Egypte aw doni ndo katama jamana beka faranje wa ni chinois au fait ande histoire doni ndo fait vous savez ka fouiller comment muta futu mina dinero chite Nicole l'empire du Mali mun se ka fouiller mame l'empire de Ouagadougou tabarkala uba foye tabarkala Nicolas chef de Kourganfouga uba do Nico sungete ke da kangu Moussa Samoy Touré ma chiti dinye ko hali to boufe muti sebeni ke kijabi ablay kuma na surganda ya ne ke do kuma kono nam a photo muktu dro baraban a photo muktu dro baraban donc bado do nouveau tu vas mun na ka soro to ba nawo on était le Mandé le grand Mandé tubabu nyana kan kolonje uyan to ko fale aywa tubabu ye to mun dama yanna nga se bima mo to wori ni jema mo ko aba bisi tubabu nana kamne jagwela kamara ye to ko fulo mun andama ko territoire du Sénégal mais Niger okunya anko fulo o yanto ko kata depuis 1898 comme il faut 1902 wo yera matuni ko territoire de la Sénégambie du Niger Tchadou 1902 wo yelma duguni ko le Haut Sénégal et Niger 1904 au Haut Sénégal Niger oui abla est-ce que ali sisa o sebnete negestra abaga garde tenda bilbil bala abala o mu bo duguni en 1920 kono embarqué Soudan français Allahu akbar
Amborola, an yɛrɛ y'a kɔ an ko an b'a kɛ fédération du Mali. Soudan français nin. Ablaye o ye anw ka waati min. Aw ka waati. K'a daminɛ 20 na ka na fo aw ka 60. Fo 58 la. Le Soudan français. Soudan français. Anw Sénégalais indépendance la ko an b'a kɛ la fédération du Mali en souvenir de l'empire du Mali de Sunjata Keita. Quant au là, anw Sénégalais ma baara la. An fara la. Sénégalais indépendance la. Mori ko bon sanga beta an ka fédération bala an ka kala République du Mali. Donc fédération du Mali. Okumbe. Mali et Sénégal. On fait fédération. Comme on a là, fédération du Sénégal Yérata. Ah bon. 22 comme ça. On fédération bala. On garde le Mali. La République du Mali. Parfait. Donc Kata tu vas bouffer. Depuis Sunjata Wadila. Kanaya. Mali est trop ni. Aïwa. Ba ko ko mo nga Ablaye. Nam. Et Soudan français fort. Nam. Au ko Soudan rebewa. Il y a le Soudan. Le Soudan qui est actuellement divisé. Voilà. Qui est en Afrique équatoriale, on appelle le Soudan. Maintenant, c'est le Soudan du Sud et le Soudan. Soudan du Sud et Soudan. Le Soudan. On a divisé les deux. On dit Soudan français pour créer la différence entre le Soudan. Donne-nous Marla Mogoro fait ça. Donne-nous Marla Mogoro fait. Toi, donc ça, vous avez faire la ça. Le Soudan et le Soudan du Sud. En tant que Nakoïde. On va faire quoi les canons? Parce que tu vas vous dire, quand Farafin Doumine, tu vas vous dire, Mali, quel est mon cœur? Amake Hiroshima, Amake Hiroshima. Donc, vous vendez donc Kosovo. Oli Moussa Srani. Quand vous faites un dégât qu'à Anchi, qu'à Enfer, sinon vous vendez. Ah bon, pardon. Amike Fodoula. À la carte. Mais on ne va faire que Fougari. À la Kanankoui. Amin Yarabi. En Bokolo Kama à la Kanankoui. Amin. Ah bah. Dumbia. Jité.